Amadou Albert Maïga ale ka lese dɔ senfɛ sema maaw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛn ni o kumakan ye. Pharmaciw ale ni min ye laboratoire privéw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛna baara kɔni jɔ ni amu kɔni ye u ka baarakɛyɔrɔ kɔni na. Carte biométrique ko kɔni na min ye ministère de la sécurité ale kɔni ye bataki kura dɔ kɔni bɔ a ko kan. Gawo a yira k'a fɔ ko kamalen dɔ kɔni su yera ji dɔ kɔni na. Ayiwa an balimaw a bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna an da don kan ni kibaru ninnu kɔni ɲɛfɔ aw ye. Amadou Albert Maïga ale yɛrɛ ye maa ye ni ale ye fɛn tɛ maa ye ni ale yɛrɛ kɔni ye kumakan dɔw lase bɔlɔlɔw sanfɛ kari tɛmɛnen. Ayiwa a ka kuma ninnu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la ko Kidali kɔni ko guerre kura dɔ kɔni bɛna kɛ n'o guerre kɔni bɛ Mali finitigiw ale ni sema maa minnu bɛ Kidali olu kɔni ko fɔ. Sema maaw kɔni ye sɛbɛn dɔ bɔ wa sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u ka lajɛw kɔni la min ye cɛ marifatigi minnu bɛ yen nɔ n'olu dagayɔrɔ kɔni bɛnnen bɛ Kidali fanfɛla ma k'olu jɛra ka kɛ kuluba kelen ye o kulu olu kɔni jɛlen ka kɛ kuluba kelen ye. Amadou Albert Maïga ale kɔni ye kumana o ko ɲɛ kan a y'a yira k'a fɔ ko ninnu jɛlen ka kɛ kuluba kelen ko o tɛ ɲuman foyi ye ko ka ɲɛsin Mali kɔni ma o de kun na a y'a yira k'a fɔ ko Kidali kɔni ko guerre kɔni bɛna kɛ yen nɔ ko wa ko ala wagati tɛ janya o kun na a y'a yira k'a fɔ ko ni ye Mali yɛrɛ finitigiw ye ko olu bɛ labɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɔni na ko ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen sa walasa ko u bɛ taa Kidalikaw kɔni bɔ bolo la sabula a ka kuma kɔnɔna ta a y'a yira k'a fɔ ko Kidalikaw kɔni ni tɔɔrɔlen don ko o de ye tɔɔrɔya dan ye ka sababu kɛ cɛ marifatigi minnu bɛ ni yɔrɔ kofo la ko u bɛ ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ ta ka da Kidali n'a lamini kan o lase ninnu kɔfɛ min ye sema maaw ye olu kɔni bɔra ka kuma ka yira k'a fɔ ko olu ma jɛn ni kumakan ye ko n'i y'a mɛn nin maa kofɔlen n'o ye Amadou Albert Maïga ye n'i y'a mɛn ale kɔni wulila ka nin kuma kɔni fɔ ko i b'a sɔrɔ ko jukɔrɔdonba de kɔni b'a bolo ko o kɔrɔ ye ko Mali faamaw ka jamakan de ye nin ye sabula min ye Amadou Albert Maïga ye jaw y'a yira k'a fɔ ko don min a ye nin lase ninnu kɛ ko a bɔra colonel Assimi Goïta kɔni fan fɛ ka ani u ka ɲɔgɔnye de kɔfɛ ka a nana sigi ka nin kumakan ninnu kɔni lase o de hukumu na sema maaw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛn ni nin kumakan ye wa ko nin bɛ ka ko min kɛ ko o bɛ k'a yira k'a fɔ ko olu sen tɛ malidenya kɔni na hali bi nin hukumu na a yira k'a fɔ ko fasoden jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ko n'olu yɛrɛ tɔgɔ ye Tabale olu ye fasoden jɛkulu ye ni olu b'an fɛ yan nɔ olu fana ye sɛbɛn bɔ bi ka yira k'a fɔ ko min ye Amadou Albert kɔni Maïga ka kuma ye ko o kuma in kan ka ɲangi ko olu yɛrɛ ma jɔn ni nin kuma ye wa olu kuma in ye kuma ye min ye fasoti kuma ye sabula a bɛ ka furukufuruku don jamanaden fila kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu na olu kɔni ma jɛn ni nin kumakan ye wa olu y'a yira k'a fɔ ko nin ye kumakan ye kumakan bɔ bɛnnen tɛ a da kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale yɛrɛ bɛ place min na CNT la ko nin kumakan in bɛnnen kɔni tɛ a da kɔnɔ ayiwa ko nin sɛbɛn kɔni bɔra min ye Tabale maaw kɔni yɔrɔ ye olu kɔni ka kumakan ɲini ka yira k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛn ni nin kumakan ye. Amadou Albert Maïga ale yɛrɛ ye kuma min fɔ nin don kɔfɔlen in na aw ni an ka jɛ ka nin kuma in lamɛn a bɛ k'a fɔ an ka tudun kan na. Nin tɛ ba la quoi n'i m'a ɲɛ k'i b'i ka jamana bɔ jɔnya juru kan n'i ma ɲɛ k'i b'i ka jamana ka hɔrɔnya segin a yɛrɛ ma a tɛ taa mun kɔ an bɛna taga o sira de kan et je suis sûr et certain que cette guerre à Kidal est inévitable. Ni ne tun bɛ n bolo ka ɲɛfɔ aw ɲɛna diplomate minnu wulila ka taga sema mɔgɔw voir Kidali ye o kana o siran sema mɔgɔw ka tapage bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ka fusionner o kana o siran et bi bi in na l'armée est encore en train de s'équiper ka minɛnw san halisa ka se ka bonya halisa ka se ka kɔgɔ halisa an ka cɛdenw ka se k'u dusukun lamɛn halisa pour que n'an wulila don min na Kidali ko kana kɛ foyi ye ni souvenir kɔrɔ tɛ an ka population minnu bɛ Kidali ka taa k'u libérer k'u bɔ nin maa ninnu bolo ka da kan o kɛlen bɛ ka population de ta otage la ye n'u bɛ fɛ ka bɔ don min na u bɛ mɔgɔw labɔ k'a essayer ka kumakan di mɔgɔw ma ka mɔgɔw bagabaga k'u bila ka kuma kuntan fɔ ka sɔrɔ o fɔ a mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɛgɛnna guerre la bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ la mɔgɔw tɛ taa école la mɔgɔw tɛ sɛnɛ kɛ mɔgɔw tɛ dun ka fa sabati lakana tɛ mɔgɔw kan les gens ont envie de s'épanouir mɔgɔw bɛ fɛ ka lafiya mɔgɔw bɛ fɛ k'u ka adamadenya kɛ bɛn keleya ani basigi kɔnɔna la mais maa damadɔni kelen bɛ k'o bali et puis il est temps k'an ka bɔ k'a f'u ye on en a marre nka ni kɛlɛ daminɛna il faut que bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ jamana ye kelen de an ka to an ka jamana kɔ an ka to jamana ɲɛmɔgɔw kɔ an ka t'u ka miirinata kɔ ka d'a kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye an ka se an ka jamana sɔrɔ an ka se an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an ka se an ka jamana bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka unifier n'an y'an ka jamana ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ pharmacie maaw ale ni laboratoire privé maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛna amu baara kɔni jɔ u ka baarakɛyɔrɔ kɔni na yɔrɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Sinapo ale ni Sinafar n'o o ye pharmacie ale ni ani kɛnyɛrɛye laboratoire minnu b'an fɛ olu ka hakɛ ni jɛkulu ye olu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko sariya sɛbɛn min kɔni bɛ olu ni min ye amu maaw kɔni ɲɔgɔn cɛ n'o o sariya sɛbɛn kɔnɔna la a yiralen don k'a fɔ ko min ye pharmacie maaw ye ko ni olu kɔni
ni amu maaw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko tile 15 tɛmɛnen kɔfɛ amu maaw kan ko u ka wari sara u ye min ye laboratoire privé kɔni ye a yira k'a fɔ ko tile 30 kɔfɛ olu fana ka sara kan ka d'u ma nka o ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kalo damadɔ kɔni bɔ ko o kumakan ninnu tɛ ka bɔ o sira fɛ ko min ye pharmacie maaw ye ale ni laboratoire privé maaw ko olu ka juru kɔni bɛ amu mɔgɔw la o de kun na pharmacie tigiw ale ni labo privé tigiw olu wulila ka se u ka hakɛ ɲini jɛkulu maaw ma ka taa u ladɔnniya ni koɲa in kɔni na n'u olu fana ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la ka yira k'a fɔ amu maaw ye k'u bɛ nin wagati in d'u ma u ka juru fɛn fɛn b'u la u b'u sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu talen don retraite la k'olu yɛrɛ ka wari kɔni tɛ ka sɔrɔ ko u bɛ min ye marisi kalo tile fɔlɔ ye ko u b'o d'u ma walasa u ka juru bɛɛ lajɛlen ka sara ko sinon ko ni ni juru ninnu kɔni ma sara ko u bɛna amu kɔni najɔ olu ka baarakɛyɔrɔ la ayiwa o kɔrɔ ye k'a yira k'a fɔ ko ni marisi kalo tile fɔlɔ y'a sɔrɔ ni pharmacie ni laboratoire maaw kɔni ka juru kɔni ma sara amu kɔni tɛna baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'u tɛna maa si ka amu minɛ k'a fɔ k'u bɛna fura d'u ma walima k'a fɔ ko u bɛna jeli sɛgɛsɛgɛ kɔni k'u la ayiwa o de kun na ninnu kɔni ye nin sɛbɛn bɔ k'u ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya an b'a yira k'a fɔ amu maaw kalo kalo olu kɔni bɛ dɔ tigɛ ka bɔ maaw kɔni ka saraw la ka sababu kɛ u ka cotisation ye n'a fɔra k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni b'o tigɛ baarakɛlaw kɔni na k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana tɛ ka maaw fana ka juru kɔni sara o ye dabarebako ko ye bɛɛ lajɛlen kɔni bolola la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Mali carte biométrique ko la kibaruya kura kɔni bɔra a ko la ayiwa kibaruya min bɔra a ko la o de y'a yira k'a fɔ bi min ye février kalo tile 15 ye ministre de la sécurité ale kɔni ye sɛbɛn dɔ bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin y'a kalo kelen bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ni carte biométrique ko kɔni lancera ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka taa i ka carte biométrique ko ɲɛɲini ko nka ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko a maaw tɛ ka taa o kɔrɔ ye min ye ko u sigilen bɛ ka jamakulu min kɔnɔ ko o jama tɛ ka bɔ ko maa damadɔ de wulilen don ka taa u ka nin baara kɔni kɛ o de la ko u bɛ hakilinajigi kɛ ka yira k'a fɔ ko nin baara in bɛ sen na fo ka taa bila marisi kalo tile 31 na ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka taa i ka carte biométrique ko ɲɛɲini walasa i bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na ko sabula ni wagati min dilen don maaw ma k'u ka wuli ka taa u ka carte biométrique ko ɲɛɲini ko nin wagati in na i bɛ a ɲini fufalaki i tɛ dɔrɔmɛ 1 kɔni sara nka ko ni nin wagati kɔni tɛmɛna ko a tɔ bɛna kɛ musaka bɔ ye o de kun na ko olu bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen kɔni ma ko bɛɛ ka wuli ka taa i ka carte biométrique ko ɲɛɲini ko nin don kofɔlen tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ni maa minnu ko k'u bɛna taa u ka carte biométrique kɔni labɔ ko i b'a kɛ ni wari kɔni ye ayiwa minisiri kan ka nin kuma in tɛmɛnen kɔfɛ maa caman wulila k'a yira k'a fɔ ko est ce que minisiri bɛ a ka jamana kɔnɔ ko kalama fɔlɔ sabula ko u ye yɔrɔ yɔrɔ fɔ ko maaw ka taa u ka carte biométrique minɛ ko ni maaw taara kuma dɔ bɛ sɔrɔ k'a fɔ dɔw b'a fɔ ko u t'a kalama ko carte biométrique bɛ taa sɔrɔ yen wa ko n'u taara yɔrɔ dɔ la k'i n'a sɔrɔ yɔrɔ min yɛrɛ la a bɛ di yen nɔ ko a tɛ tɛmɛ yɔrɔ kelen kan wa ko o yɔrɔ kelen na fana ko ni olu b'a di ko olu tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni kan tile kɔnɔna la hali o mɔgɔ 20 in yɛrɛ jani tɔgɔ ka kɛ o lisi kɔni na fo i kana bi o la sini i tɔgɔ bɛ kɛ o lisi la ko o de kun na olu kɔni bɛ ɲininkali kɛ minisiri ye nin communiqué in kɛ est ce que a wulila ka taa lajɛ k'a yira k'a fɔ min bɛ ka kɛ nin carte biométrique ko in na fɔlɔ munna maaw tɛ ka wuli ka taa ɲini k'a dɔn min bɛ yen réalité la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya kuncɛla kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Gawo mara la a yira k'a fɔ ko funɛkɛnin dɔ kɔni suyera ayiwa kibaruya minnu sera ma olu yɛrɛ na k'a fɔ min ye février kalo tile 13 ye Gawo dugu dɔ bɛ yen ni o dugu yɛrɛ tɔgɔ ye Tasharan ni o dugu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko funɛkɛnin dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ min si bɛ taa san 25 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko ale kɔni su yera yen yɔrɔ kofɔlen na wa ko ale su kɔni yera yego jugu kɔni fana la ayiwa ko o de kun na min ye yen yɔrɔ finitigiw kɔni ye ko olu kɔni wulila ko ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni da don sabula kamalen min bɛ yen nɔ ni ale kɔni su yera ko maa t'a dɔn maa kelen min kɔni don o de kun na u kelen don ka avis de recherche dɔ kɛ ni maa o maa bɛ kɛ sababu ye ka ani maa kɔfɛlen kɔni dɔn k'i ka wuli ka se u ma ani ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu kɛra sababu ye ka ni maa kɔfɛlen kɔni faga ni nin maa kɔfɛlen sara a yɛrɛ ma de walima ni maa nɔ kɔni don ayiwa ko sani nin don kɔfɛlen in fana cɛ ko Gawo kɛrɛnkɛrɛnnenya jidara kɔni ekɔliso kɔni kɛrɛfɛ a yira k'a fɔ ko février kalo tile 11 na ko kamalen dɔ fana su yera ye min fana si bɛ taa san 25 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa ko hali bi sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ ka kɛ k'a yira ka dɔn ale fana ye maa kofɔlen min ye sabula ko ale kɔni ka identité fana ma dɔn o de kun na min ye Gawo 2e arrondissement kɔni finitigiw ye olu kɔni wulilen dɔ k'u jɔ nin ko in na ko u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn ni maa kofɔlen fila ninnu ka saya kɔni sɔrɔla cogoya min na ko u bɛ maaw la kɔni na dɔnniya la don n'a nata ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka dɔ kulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛlɛ kan